Abo jo au ana ade do yasi wallahi nata ala te wallahi ala ti jigi kama do kasula ay ala ka dumina ala ay islam yo ala baraka dana ala ka so no Sheikh Amadu Mabwa kalama ay Yesu no wonge ka wuli ne Mabwa kalama Sheikh Amadu Farada ini jama mbeti sa nyon fede dundo ina nege jawo sabana be foka na se au besa ko kosama donc ni ala saya kono ni ala ni mana ala e jogo munu fo alijine la labana mo la ajama kudu kemo keme iba so a jogo ma fla terema kibili Allahu akbar onona takaja Silamɛ silamɛya ka gɛlɛn a ka gɛlɛn jɔn bɛ yen jurumu dɔw bɛ yen ni o jurumu kelen bɛ y'i sɔrɔ o kiti t'e bolo tuguni i b'i ta kɛ bato i tɛ sanfɛ i bɛ kisi tɛ kisi seli t'o la hali ni sara maga o t'o la a ye dɔ ye jumɛn ye ala kana sɔrɔ a la ya rabbi deni somɔgɔw na deni cɛlakaw nana ka na deni ɲi furu la furu wɛrɛw filɛ nin ye furu fɛn ye joli ye aw ka furu fɛn 70,000 n'o o don o bɔra k'o d'u ma aya mɛ u taara furu siri misiri la u ye furu fɛn sara wa ɔhɔ filɛ nin ye 2,000 aya 600 hɛrɛ o hɛrɛ nɛmɛ o nɛmɛ duma o duma tulu o tulu i y'a bila i ne ka k'a jigi i kɔnɔ lahara dɔw fɔ ala k'i ɲininka ayiwa silamɛw aw de karamɔgɔ gafe wallahi sika ni jumɛn kɔnɔ furu de 100,000 e wulilen k'u fana ye ayi ata fɔ dɛ ata fɔ wallahi a fɔ dogolen do a bɛ taa mɔgɔ misiri kɔnɔ a dun kɛra ala ɲɛna wari gɛrɛya den kan aya muso cɛ kan aya ala ko i se ti siratu kɔfɛ subhanallah n'i y'a dun ala ko i ti siratu tigɛ la aw ye ko a b'olu ɲɛfɔ Allah nisɔndiyara furufɛ joli ye an bɛ baw ɲininka fɔlɔ a ye taa awɔ furufɛ joli ye a tɛ denba ɲininka fɔlɔ denba de furu fɛ jamu duman ninnu ye o tɛ kelen bɛ ka tɛrɛmɛ a ye minnu juru karikara kana a b'o bɛɛ karikiri walasa ale ka se ka pari ninnu sara bonya b'a la awɔ dɛ jala bɛ kun na sigi bɛɛ jira bɛɛ la jala
amuga Allah mo ka dora me kira mo dia Allah kana wulle saya na me iba fi dala che Salameu no ala ba fo ko ya lam ne ala de ba do anta ilmu sa fi kun agiyo be ne Allah abikle ka fo no ako ya alam ne ala ba do no wa yunzilu ghasa asgay nisa kurula no ala ya do ka ba ni zami na dugu jume kolokani dugu jume no kuchala ni dugu ni dugu aklaro la ka ba bana wallahi udoni te jona ay che ako no amadama ako ya alam ne ala ba do anta arham demi na bange kafir do silame do ne ala klaro la ka ba abine fitri wala ne ma balo beka akan jek sangeme ngele ko fa bin zoro la hara abin sura ngega kaminge moke wallahi el dayanu la yamut haya udu kirbe ayaja donna okaka uko no amekanze ka da watu kasa ka ba awo Yasara. moni tebila chama masakishwa wallahi Dara. Wali. omonto anno ka keti oti tironi madora bala so tarama wari dum wari jiri wari su wari kasana de me ayi de fugodi ite undara tela chugodi amonye imi ka so de twali da de muzo ka woro che ebe ti bu oblewa ina ala so c'est quoi Allahu akbar o ala ko na no Muhammadu no kan na foro ko ka do denila o deni jele fana ni che faranya ngodo ni o nana o yo mele gbe to ya iti tabi mo muso nyere wi me ki jo e ma amata yewa atunde wo ere pasame ni de na go nyuma na to ya fala go na ma ko ni na de ni fa go ma sabali Allahu akbar no kera deni beti sigi manye de yira ma ya mu banyero ya ni kari aya mta sirela amata ma yem bane kamane na be ne awye furuga ko wallahi ko ni munya dota ne ti furu ndi ma wallahi aw ti shi ani mai aba fo dorola no furuka kuna kutu wallahi kala furu kuma be na je neje ole kama ni kamane njala gi dona muso kelela no ni muso no dimina ko muso wulila kata na nana borobo enyina aya fo chene muso tara so menyani bade nera ko nda fe bi anana fi ye bota Allahu Akbar. Abeche nundo. ne dadi o ti be ale ma kuma iba fo atara boy wa ni ere jamele chumi nda fe ka yeble ere amo atlisi Ahi. ote o ta chugo no o tele de ko kitai ala so na bi do so no terega monu be wi ola atara anga ka mnoke atada ma tere ni mayo aya jan ko la o dali mi na ko play fe no ala ko ni
a bi ka so kalo mana sa bi koliko koliko Tọrọbọ ko ja. Tani kurito ka bɔ cɛla la. A ka taa fɔ e mɔ ɲani ma. Ne ni cɛ bɛ ɲɔgɔn na. Anw ka dugu bɛ yan dɛ. A pase ye joli ye 50 don. Nin ma i ka dɛmɛ. E mɔgɔ min ko ko pase 50 la Ala ko k'a ti sira kiti. Ni e y'a ye ka ban kana fɔ a ka taa dɛ. A bɛ taa na ka t'o bila. Wallahi. Muso dɛgulen ka di dɔw ye. Tabla. Bota. Wallahi. O y'a bannen ye. N y'a ta Ala kama n yɛrɛ bi taa bila. Nka sira kun na deni o ye tɔgɔ ye di. Ne jamu ye di. Ni donna i bɔra yan. O ye Ala kama ko ye. Ni Ala cɛ ka jan. Ala ko o tigi ti sira tu tigɛ o denfa a b'a ta ka hinɛ. A ye silamɛya ka ɲuman kan dɛ. Ni min ka so bɛɛ wala ka i cɛ da i dayɔrɔ ka bɔ k'a fɔ bɔ muso cɛw a ye na muso nɔfɛ n'o y'u ko don k'a la jurumu ci kana bilen. A ye na nɔfɛ ka bɔ n ka so. N'o y'u ko don k'a la jurumu ci ka kun dɛ. Nka a ti kɛ ni fɛɛrɛ ye dɛ. A kɛ taa bɔ ne la cɛ. A ye na muso in nɔfɛ. U ma min kɛ ne y'a f'u ye u ma bilen o y'o bannen Ala ɲɛ b'i la dɛ. U ka n'a nɔfɛ sɛbɛ de kolo. N'o tɛ bɛɛ faju ka di ye. Deni k'a fɔ deni mɔ bi n k'i bɔ i ka furu kɔnɔ i ka nin sigi du kɔnɔ yan. I fa du kɔnɔ deni min b'a sɔrɔ ko o man ɲi. Hali kɛli ka di bagaji. A b'a sago sɔrɔ wa? A y'a janto n na. N'a ko a bɛ Ala ko kɛ ka sa hɛrɛ la a kunkolo la. Ni nafa ka bon. A y'a janto n na. Wallahi ni kɔrɔfɔ nafa ka bon. Ni de jurumu dɔ ye kaba yira. Kelen. A ma deni bɛ aw ka so. Ay mangan data. Deni lasiri tɔ don. An bɛna nin kɛ cogo di? Kalo kelen. Deni ka furusi jɔn daminɛ dɛ. A cɛ nin dɛ a cɛ nɔ tɛ koyi. Ka fɔ u bi siri an ka kɔnɔ genge. Jɛnɛba bɛ se kola koyi. Tubabudenw bɛ ci. An b'a genge. Ala b'an nalo. Ala b'an nalo. N'an ma to Ala b'a nalo. Muso bɛ nin wale kɛ n ti maa tɔgɔ Bamakɔ ye dɛ. Ala fara dɛ. Wallahi. Ne ye muso lajɛ ko mun n'i bila na. A jɔ bɛ kalo kɔnɔntɔn hakɛ rɔ mɛ a ko ale san 2 ye ko ale bɛ kɛ sigi rɔ ka si ka t'o kɛ san 2 ni kalo 6. O tuma na o kɔnɔ kelen-kelen ko deni y'u ka t'o di cɛ ma kɔnɔ jilama. Wallahi. Janfa. Semaine kelen kalo kelen kɔɲɔ kelen. Maɲamaw yɛrɛ b'o la ye o tun bɛ yen ba. Minnu bɛ bɔ k'u ju sɔgɔmada fɛ. A kɛ kɔɲɔ kɔnɔ a kɛ ne taara jɛnɛbu y'an kunna wolo dɛ. K'u mɔgɔlo ni fiɲɛ bɔra ni fiɲɛ duman. I b'a dɔn. Ɲininkali bi kɛ o kuma kɛ mɛ di ne sɔrɔla so. Silamɛw. E ni Ala cɛ deni kun bɛ sigi wa? E ni Ala cɛ Ala min y'i da. A tɛ sigi. A bɛ t'i ɲininka lahara. Deni kun bɛ sigi wa? Ayi. A tɛ sigi. Nka labɛn filɛ dɔn na dɛ ko an kunna wolo. Wallahi dongolo don. Siribe.
Non. Wita muso cɛ ka otage la. Wallahi. A kɛra kunna wolo bɛɛ ye. Awɔ. Wala ni faraw ka ye. Wallahi. Kalo kelen. Non. Tabaraw fara m'o kan. Ne ko ale kɔni ale gɛrɛsɛgɛ ka tɛmɛ. Jamana in kɔnɔ yan a y'o den caman kun diya. Wallahi a kɛra. N'a t'o dɔn o de fɔlen ye. Lahara don i n'o denbaw ni denbaw jɔlen ye. O n'a sɔrɔ i tun t'a dɔn. A ye den mara ka ɲa. Ne ba ne fa waladen kun taalen ji kan. Majo den faraw cɛsiri m'o den ŋuni fɛ. Mɔden ko don a ye saga fila fa. Wallahi. Non. N'i y'a bɔ yɔrɔ dɔn wallahi i na catiri bɔlaw ka jelidi ɲumanin ta ɲɔgɔn fɛ. I t'a bɔ yɔrɔ dɔn. Awɔ. O ye kaba yira dɔ ye. Allahu akbar. Fila. Fila. Kaba yira jurumu dɔ wɛrɛ. Non. Wallahi. Mais muso ko a bɛ taa. Non. A ye fɛn min dun e y'o dennin o kaba yira. Kaba yira don. Kiri bɛ Ala bolo o tɛ i se ka fa bi daminɛ tugun. Dɔgɔtɔrɔ dɔw d'a m'o kama. Wallahi. Dɔgɔtɔrɔ o ɲɛni muso lasiri tɔ ɲɛ na i da yan. Wallahi. O y'a ba. Ko a bɛna mɔgɔw dɔ bilahi Ala b'o se. A bɛ bɔ mɔgɔw kɔ ka Ala fo minɛ bilahi. Maaw ye maa fa cogo bɛɛ la, maaw ye Ala jigi kari cogo bɛɛ la. An ma se fɛn dɔw ye tɔgɔ sɔrɔ o la. Ne ka dɔgɔtɔrɔ o bi yan fɛ o kɔni o ɲɛ ni ɲɛ a b'a ta bɔ i kɔnɔ. Maa fatɔ y'o ye. Kɔnɔw bi tiɲɛ dennin bi jabi da k'i to k'i mu yɛlɛ ko k'i sigi. Ni kɔli ma tigɛ dun kɔgɔ dɔ daji i k'o min. O bi taa san saba fifa Ala t'i bolo ta k'a tiɲɛ bi. A y'a jan dɔ nin na dɛ. A ko i bɛ karaoke fo Ala kama. A ko cɛ dɔ ye nɛgɛ. N ko ma tɛ furu la o b'a so de rɔ. Aya. Kami kɔnɔ jirama a bɛ kafe min ka libitɔni dun ka foronto dun ka wuli ka gumuru bɔ n'i ye ka fɛnjuru san ka fala sɛnɛ i bɛ yen. Kɔnɔdimiw b'u cun k'a b'o bɛɛ munni n'i ye ka wuli k'a jɔ ka i bɔ k'i da i kɛra cɛ ye wali kamalen e ye kɔli kɔrɔta ka ko banna. I ye dɔrɔmɛ 10 sɔrɔ k'a mara k'a sɔrɔ fila t'i ba kun i mago sara. Wa fa b'o cogo kelen la. Silawa a ko u jɛra a kɔrɔ a ko ayi. N ko mari ɲina mun yira. A ye ɲɛji de di mɔgɔ ye sisan. Est-ce que cɛ dɔw ma ɲi bilahi cɛ dɔw ma ɲi. Kira y'a fɔ a ye sallallahu alaihi wa sallam. A ye nin de fɔ a ye wa k'an na fi buyutikunna. Kira ye fɛɛrɛ bɛɛ yira aw la min bɛ se k'a musow kɛɲɛ min bɛ se k'a denmusow kɛɲɛ. N'o tɛ n'i ye denmuso npogotigi bɔ k'a bila hali n'a kɛra mɛlɛkɛ ye Daramani ka dɛsɛ a la Dirisa ka dɛsɛ a la walayi Seydou bi taa n'a ye. Mɛlɛkɛ tɛ koyi.
adamaden sen fila don n'i jagoyara cogo o cogo i bɛ siyɛn nabala sa sugu la walima a tɛna juru bɔ a la ɲini a nɔni ne t'a bolo nin ya ninnu de tun bɛ muso ɲini fɔlɔ ka npogotigi ɲini dugu dɔ la n ye juru siri nin sen na bɔ e juru jumɛn an bɛna nin ne ta n b'a furu a b'a ɲini ale yɛrɛ tɔgɔ ye o ma kɛ yan caman mɛ i tɛ mɔgɔ kelen yira ne ye k'a fɔ karisa a bɛna di karisa o ti kɛ walahi fo ka kɛ u bɛ ɲɔgɔn ɲininka walahi ni kuma nana f'u b'a fɔ a kana se nin mɔ koyi ni ne dugutigi ka muso ye dɛ wallahi furu tun bɛ na bolo in de kan nka dugutigi ko banna cɛkɔrɔba ko banna la an bɛ ka wuli k'an muso ɲini k'an cɛ ɲini a fila bolo sisan fɛn min ka ca yanni ne k'e yɛrɛ a ye kumadenw fɛ an bɛ min bolo ka zafiya de don a y'a denw wele ka na sigi wajibi kɔrɔ fɛn min bɛ ka fɔ e siɲɛ kɛmɛ kɛ o ko tugu mu yafa min a kɛlen ka kaba yira kɛ a se ka kɛ ala ko jurumi min ka bɔ ni maa fa jurumu ye i b'o dɔn a fila bɛ ye kaba yira ye jurumi min ka bɔ maa fa jurumu ye gɛlɛya b'o dɔn subahanallahi adala ati adamaden kari jigida ala i tɛ se n'i ma se k'o kɛ kari wale nafolo bɛ o ye tiɲɛ ladiriya bɛ min a tɛ ala ye jeliya fɔ k'a gɛlɛya a ko a kana kɛ o ko tɛ dɛ ko a kana gɛrɛ la janko k'a kɛ subhanallah ko silamɛya yɛrɛ gɛlɛya yɔrɔ dugukolo sanfɛ min bɛ ka f'a ye minnu bɛ f'a ye n ko jeliya yɛrɛ ko sallallahu alaihi wasallam tulonkɛ ka jugu a bɛɛ ye o dun kɛra bolo filaba duuru ye anw fɛ cɛ ni muso ma ɲa fɔ muso ni muso a kɛra faamaw yɛrɛ yɛlɛlen olu kabakoyara f'u bi yɛrɛbɔ bari u t'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ na min bɛ ka fɔ k'a fɔ den bɛɛ bi sɔn a ma mali bi sɔn nin ma wa a caman ye mali la faamaw walahi silamɛw ale de bi taa su don ni mɔ a bɛ su bɛɛ tigɛ awɔ ka su bɛ cogo dɔn nin kosɛbɛ a taa a kan cogo la i b'o ti sɔrɔ n'o n'a bɛ yen caman ala la dɔgɔnin kɔrɔdimi bi ka so fa dɛ a bɛ ka kaburu walaka lajili kɛba mɛ an ye ko kana maaw laji tɛlen sa a ye npogotigi nka kasange tigɛ daminɛ kana npogotigi ɲɛda bila kɛnɛ rɔ a y'o ye dɔrɔn ko ko jaden ni lɛni koyi ala ko sitana ma ala ka kɛlɛkɛden dɔ ye sitana ye a bɛ min jɛ nin kɔni ala ye sitana su ka sitana na ni i dabira a bolo la ko nin y'i ta nin k'a fɛ kɛ o yɔrɔ bɛɛ a ye fini bɔ den min na kasan min fɛrɛ la ka kɛ yɔrɔ ba n'o ye awa kaburu kɔnɔ ye
Aidini jini kabuko. Wakala yoromina. Ala ye deni makofunaki. Deni ulila kisigiti. Kansa. Ne moni nyanga ile. Ne kunyele nyini fafa tini jengi la fi. Imane nyini fula. Nyanga salama ya kanana shutero dame uchero. Inna lefle kanane no. Nabi awuli ne jana batoki amadu ndi ya fayele. Allahu Akbar. No. Chepo kudura kauli. Abone sa. Aya. Ali sendege jadi kuna kibaka soka sallallahu alaihi wasallam. Ari boki bidala. Madu boraka. Tuko mamdu ko madi dala kui. Aya. Chiba yijo. Apni sanglo flekani. Kunji. Aya. Ala ya fa yorobe ko ta chenyika. Ayamunye anufiye bi. Aye cheso kashila. Akomba de gadi sake. Moyi soro. Na chiba. Ne barade kunye shubo yenga na vule soro. Hayo. Ina kuma yere mo. Nega bare shubo di. Ando fatura dubino ya kanisa ikodo abone masalaka aya abone letara kaburu wanaka no ndala kaburu wanaka je nyasoro kaburu fame dirkele la tebe subhanallah jolina no saudi kunde no be ko wolo ki jolina Chiba kuona Yesu werabwa okese mimi no keribo wali manne bolo kudoda flani wanji kila kwa amara takbir la ilaha illallah aburu fateku akwa shi chomona fatwele chobi fuka kwa dafe akwa mo abeka akora shoda obaso ale re fai akwa tiku de palo chofle kaburu kono be beli mi ya ni ngara kaburu do dele no kila nyasoro fuita kono nyasoro bude no ni saude tulidu nyala armadeti ni kasange nsoro ngomo ta aya kuma ka bora akwa amane ba fe ka chewe yesi nyowe akwa maamuru gumi awakafu nyoya cheni che muso ni muso akwa alebola akwa shubora kuleka ufare lutu ka jamanaka akwa shuwele bwa akwa chama manyido anafuno sorolala akwa shuba dara kaburu do de ayo ngira kwa mo tido ino bi me oga ko were Allah oje nzo mavle amne kirche oye famo mavle amne famo oye o ikara be Allahu akbar akoti kucho ya de mina ulupe ulu ye ko ni lenye bi yere jode wallahi subhanallah Allah ay plombe uwe kadai uga balo nabi wala ma ku yela safa la aflame ka dai ku no mo kinya du da je Allahu akbar Sirano no se abadu no twana wati sira akira amina wati amina abala sa ni tobana du amiseri awo sikatana bamana ara nenga ataba otumana no de fai ai monso ira ne la
Ali cɛ ay bina ñoge foye fanya soro ataka heref duute mo duute cɛ kunu be hectare turu sebe ke kana dnemo ala kamo ati boya ayi ala kama kala plan be ke kana di hectare turu wallahi akara Sirbe. hectare duru abi boya so yɛrɛ b'a ka kɔnɔ sonen fila jo akọ so ne bila b'a kɔnɔ wa fama tere ayi ay bara shita ale la dugukolo suma ko wallahi akara abi ngwa de suma ay nyinda mun soro yoro do la doka furu basumale aya nyinda kuru be bila ko kana ne makuru kira wallahi akara akara an bɛɛ ɲɛna ne ka dɔgɔ la ngo do min ngo me ga jeliba so ako sheko o te dala akara jeliba soro nga so akara ikara e do di mo a ye dugukolo di ne ma ka tila k'a fɔ n ye ko dugu o dugu bɛ Baginda mara ko a y'a kanu dugu o dugu bɛ Baginda fɛ Seku ka du ka y'a dugu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen Allahu Akbar. kira salamu non ne ti ma deli ayi ne do manga e kuma t'a la nga ne bi fembe wallahi i ka kan ma ne bi fendi o be fembe awɔ wala ba di ala ma awɔ wallahi ko de ala de ya di wallahi ala ta do ne ka fembe ala ta yi hali bi ta di mo ne ta te e bi ne de ta do ani ala wallahi ne te kule sirama na ma fere ko ke ala ka tigena Allahu akbar asika t'a la dɛ Seku o ye tiɲɛ aya ga do tiɲɛ o tuma ne yɛrɛ de y'a ŋani ye non sawa Seku ye se ka kɛ ala ye k'a to ala ye ko ala ta jɔn bila ka k'i ye o se ka kɛ o b'a kɛ han wallahi jɔn b'a kɛ Seku e ka fɛn bɛɛ lajɛlen tɛmɛ bɛ mɔgɔw ka sɔn ma o tuma dugukolo saba bɛ ne bolo ye non sika n ye layidu ta aw ɲɛna a kɛra k'a fɔ n ka jeliba non bayidugu malufin non n ko n bɛ dugukolo d'a ma ala n ka cɛ ko nɔ u to ne ma a kɛra n y'a kanu ala kama bi ka malufin ka dugukolo k'a kɛ fila Allahu akbar التكبير التكبير ثم التكبير لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم sika n ye layidu ta aw ye wallahi k'a fɔ n ka mɔgɔdamu d'a ma ka bɔ location la الله اكبر التكبير k'a fana filɛ ثم التكبير لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم Allahu akbar nin bɛɛ kɔfɛ n ka jeliba non Alassane Dembélé a bɛ yan a n'a furumuso a bɛ yan n'i ye dɔ fara o ka du kan bi Allahu akbar الله اكبر o fana filɛ nin ye tiɲɛ الله اكبر التكبير التكبير ثم التكبير لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سليمان alifilamɛ non numéro in sɛbɛn i k'a di u ma mɔgɔ o mɔgɔ mana wele n'a ye layidu ta n'i ye ko n sɔrɔ n ka so i b'a sɔrɔ yen tiɲɛ a bɛ taa yɔrɔ in yira i la wallahi yɔrɔ in bɛ taa yira 2000 o don 2000 ni ka nin kelen na o to ne ma ne b'o d'i ma ala kana Allahu akbar Seku ko di bilen sa a to an yɛrɛ ko an basa filo la a bɛ nin cogo la sika silamɛw ne tun bɛ se ka min kɛ bi nin don nin don ne tun bɛ se ka min kɛ bi Seku nin de don dɔ ye dɔ kɛ ne ye kunun o de filɛ ne bolo wallahi الله اكبر
ni baraji ne duma ke ala bi ka hɛrɛ k'i di إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم صدق الله amaba alhamdulillah ne b'a kɛrɛfɛ yan kana ɲugu i yɛrɛ la wari ti ne kun ka karamɔgɔ sɔn wari t'i kun tiɲɛ i ma foromuguba in ye ne kɛrɛfɛ yan wallahi hali n'u tun y'a fɔ ɲɛna k'u t'a sɛnɛ a t'a di yan ne ye gerebutigi de ye n k'a sɛnɛ wallahi n ye malo ɲini mi balo nka u y'o bɛɛ de dɔgɔ u ma kala wallahi wa a ma di tigɛ sɛnɛnaw ma kala ka nin dɔ in tɛ fu lahara ala b'i ɲininka bilahi ala b'i ɲininka الله أكبر tamuli e bɛ se ka jaga bɔ in na tise wa ni nin de ye nafolo dan ye n'i ma mɔgɔw bila u ka sɛnɛ k'a rɔ i b'i jeni lahara mɔgɔ o mɔgɔ b'a témoin a bɛɛ bɛ taa tasuma kɔrɔ sai e n'o tɛ musokɔrɔbaw tɛ nin ye u tɛ se ka tigɛ sɛnɛ yan use ni nin kun ye Seko Amadu ta ye a tɛna tigɛ sɛnɛ fo ka bɛnɛ sɛnɛ الله أكبر e ye juguya man إيش يقول ɲi e ye juguya man ɲi ala k'a daga n bɛna mikoro di awa mɔgɔdiniw ma ani kalifaw ma u ka wurudili minɛlaw a ka gafew caman nana ni min bɛ wurudi minɛ a sɛbɛ la nin ka y'i bolo o de ye hɛrɛ i ma ɔ ne bɛna kɛ kun ou bien jeliw aw pressé mɛ mikoro la a ko ba anw n'a to an ka nin ji ka bɔ yen o la alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin wurdi menanaw amari ne denkɛ dɔ nana ka bɔ Banibɔ a jaraja kojugu wallahi nɔgɔkɛ tɛ Burama Sidibe ala ka joli nɔgɔya ala kira ba ko sallallahu alaihi wasallam min filɛ nin ye forokiya jɛma b'a la ni fa ni fa tiɲɛ ni fa facɛ ni ne facɛ a tɛ fa kelen baw k'u fa o don الله أكبر wallahi o don non a nana ko ale nana murudi minɛ ka bɔ fɔ Joyila a kɛra wallahi a y'a d'a ma fo ka dɔ bɔ ka d'a kan الله أكبر bari a n'a ka kan wallahi a ta don an ka du kɔnɔ hali a muso u bɛ kalan الله أكبر n'i ye min ye ko ekɔliden don a ɲininka a ye kalan kɛ so kɔnɔ o kɛra an ka du bɛ ten de hali a muso o don wallahi wallahi tiɲɛ a ye murudi di nin ma n'a ka kan a ta don o la wurdi menanaw ka gɛrɛ ɲɛfɛ minnu ma papiye sɔrɔ don o ka gɛrɛ ɲɛfɛ wala a ye gɛrɛ ɲɛfɛ wurdi menanaw ka gɛrɛ ɲɛfɛ a ye jɔ bɛɛ k'a sɔrɔ bi dɛ ok mɔgɔ dafa ya Musa a ye tila ka mikoro ye marifima koy marifima koy o la bɛɛ y'a sɔrɔ ni ala sɔnna komi kalanbulon bɛ sigi yan nɔ samedi o samedi wurudi nin a sɛbɛnlen don arabukan de la o la n'aw sera yan nɔ ni ala sɔnna aw ni malimu sini inshallah samedi o samedi de don mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ se ka bɔ i ka yɔrɔ la ka na kunbɛn i bɛ na wurudi nin a bɛ ɲɛf'i ɲɛna ko ɲuman i b'a faamuya ni ala sɔnna n'o yɛrɛ ka gɛlɛn ma ni mɔgɔ b'aw ka yɔrɔ la mun bɛ arabukan dɔn mun bɛ se ka i kalan kɛcogoya la
donc i bɛ gɛrɛ o tigilamɔgɔ la o fana o b'a ɲɛ f'i ye n'Ala sɔnna Ala k'an ni sababa bɛn Ala ka hɛrɛ k'an ye Ala ka karamɔgɔ mɛn an kɔrɔ Ala ka karamɔgɔ mɛn an kɔrɔ Ala ka karamɔgɔ mɛn an kɔrɔ Ala k'an si kɛ nɛgɛbere Ala k'an si kɛ nɛgɛbere Ala k'o kɛ Alakira bonya kosɔn kuranɛ bonya kosɔn sala ala Mustafa ayiwa an bɛna micro di an ka jeliw ma n'Ala sɔnna ko kuma fila b'u u fɛ u bɛn'o fɔ. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala yana an ka don kɔrɔfɔ kɔnɔ baba damala ko k'a jira alisilamɛ bɛɛ lajɛlen na an faw Zambia cɛba bɛɛ lajɛlen ka da muso bɛɛ fana kan ko réunion bɛ yan juma na ta komi bi su kora na dɔɔnin réunion bɛ yen ko ka da bɛɛ tulo ma Ala sago sago o tɛmɛnen kɔfɛ an bamuso jumajan tɛmɛnen na a nana darasi 40 di yan k'a bɛ dugawu ɲini sɛku fɛ k'u ye a balima dɔ minɛ k'o don kaso la 14 heures waati k'u ye balimakɛ minɛ k'a don kaso la ka dugawu ɲini yan Ala y'a kɛ ba ale fana taara so Ala ye dugawu jaabi balimakɛ bilala a seginna ka 110 bi o bilala minɛn kan an b'a fɔ Ala ka sara ni hɛrɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an ka musokɔrɔba dɔ fana k'a ye tɔɔma sɔrɔ a ye dɔrɔmɛ 100 bolola ka na ko ka dugawu kɛ ale n'a tɔɔma ye Seko o fana o bonya sera o bonyaw ye nin ye Ala sɔnna ko bonya b'a la o tɛmɛnen kɔfɛ an faw an'an ba minnu bɛ yan an'an balimamuso minnu bɛ yan an bɛ dugawu ɲini an fɛ a ka dugawu kɛ Seku Amadu Sidibe ye ayiwa naamu Seku bɔra ka fɛn min kɛ anw ye sisan ayiwa naamu a kɛra Ala ɲɛna ayiwa naamu n'anw k'a bɛ kuma cogo dɔ la u b'a fɔ k'a kɛra jelika ye nka jelika tɛ yen cɛ b'a fɛ ka nkalon tigɛ fɛrɛ la de bɛ yen ayiwa naamu jeli Alasani ayiwa naamu Seku ka tɛrɛ di ne ma nin y'a tɛrɛ sabanan ye ayiwa naamu a ye tɛrɛ di ne ma ayiwa naamu k'a to a bɛ kati ayiwa naamu a nana sigi yan ayiwa naamu a ye tɛrɛ di yan ayiwa naamu n taara ka t'o tɛrɛ lajɛ don min na naamu min yɛrɛ bɛ tɛrɛ ko ɲɛ kunna o ko jeliba ko Seku ka nin dugu in jamana in kɔnɔ yan dugu o dugu bɛ yan nɔ n bɛ tɛrɛ kelen kelen di Seku Amadu ma naamu bi tɛrɛ naamu Seku m'a d'i ma dɛ ne de b'a d'i ma bi naamu fɛn tɛ bɔ Seku tɛ naamu an nana n y'o bonya da tulo kan naamu ka papiye segin yan naamu ɔ fana Seku seginna tuguni ka tɛrɛ wɛrɛ di ne ma naamu ni Seku tɛna ne ɲɛnama yɛrɛ don alijinɛ na sa naamu Seku y'a Seku kɛ dɛ wa a ye don alijinɛ yɛrɛ la koyi naamu munna naamu a ye nɔrɔ min kalifa n na naamu ka nɔrɔ ɲini Alakira fɛ naamu ka ɲini Seku Ahmad Tijani fɛ naamu ka ɲini a yɛrɛ y'a sɔrɔ Seku minnu bolo naamu ka nɔrɔ in ta k'a di ne ma n'o ye mɔgɔdamaya ye naamu o ye ko belebeleba ye dɛ naamu ɲamakala ye tile ka boli naamu nka fɛn fila bɛ yen o sɔrɔ man di ɲamakala la dɛ naamu ɲamakala Seku filɛ fo n'i ye kuma dilan ka d'a la naamu a kɛlen a mɔgɔdamu filɛ fo n'i ye kuma dilan ka d'a la nka Seku e y'i ka ɲamakala kɛ mɔgɔdamu ye Mali bɛɛ o don ni Mori Kamalenw cɛ naamu walahi o don ni Mori Kamalenw cɛ naamu o don ni nɔrɔtigiw cɛ naamu o don ni fila kamalenw cɛ naamu bubu Abdakala kun bɛ balo la Seku Amadu anw ɲɛ maa ye nka bubu ye baara o baara kɛ Seku e y'o ɲɔgɔn ta kɛ naamu dugukolo kan naamu ka hɔrɔnw sɔn naamu ka ɲamakalaw sɔn ka jɔnw sɔn ka jɔnbaatɔw sɔn naamu a tɛ tɛmɛ ale kan naamu bamananw dun ko nin bɛɛ y'i ta ye n'i y'a bɛɛ dun kɔngɔ bɛ tila ka k'i sababu ye naamu Amadu ko Amadi naamu ni barika da safana na ka barika da tile fana na ka barika da wula fana naamu ka kɛ fɛ ka tila ka kɛ n ba de fɛ ka sigi fɛ naamu kabini Mɔrisɔ ye nali daminɛ walahi naamu Seku Amadu diɲɛ don o don a ka kifa da Mɔrisɔ bolo b'a kɔnɔ naamu n'a nana ka bɔ Bamakɔ n'a nana yan o b'a sɔrɔ juru min b'a kan na n'a bɛ taa Seku bɛ fɛn de d'a ma a bɛ juru in sara ka bɔ a kan na ka laban sini ta bɛ sɔrɔ ka bila o hali n'a ma taa baara kɛ naamu maa dɔ bɛ kɛ ɲamakala fɛ nka k'a nɔfɛ b'a fɛ ni Seku Amadu tɛ k'a ye min naamu jeli Alasani kɛra i la a nimisa naamu n'o tɛ jeli Alasani anw ye mori caman kɛ Bamakɔ yan koyi mori min bɛ Bamakɔ yan n'i y'a bila ka bato kɔnɔ k'a bɛ taa Moti bato tɛ se ka taa
masuma wallahi ibi gara ko kamano na miliyo chama bulu na jerika na wona ko jerika ke ka ko jabara tashi ni kana ina wona ko jabani antala duwo na sasa sakina duwo jabara sadi sala na jerika abke tuko ni ina kono ma tashi ko murke doni ba ko doni ba alimu ka alimu waliyu ka waliyu ka abin ne la ba lemina shabu amuru yo waliyu hin yi so ma chama misora nga ma ki jugu so ni shaba amadu tay tay jugu so amadu abarka anzona anti boli nay bara amadu ni chama bi fe iba kanyi bana ati bayi bulu ko wati ba ta kasu ana ni ce tanu banda ya jumai ko bo nama ka barka ko warda kana dama ko shi wa amuru jazabu ko ma bi so iti kwala ibe mi shi siri ina iti kwala inshallah o temene ko be anga bara korona anga bara chuya ani anya joro era kan lafiya chuya bara ka chabulu anga mukadam akwanga ofodo lasi adama duma noye minum ba ansegere mati ku shigere bala matuma dola ni do kera do ba la ine funi shegu ka tla ka fera ka ko wara ni o ko yora ni fo uyena ma do baraka chama nya bala ta o e ba la de bala fi ale za singere ba be wallahi min kendi suna wallahi shegu suna le ko na ta na le kede ka waya je otumana ko ka chama ni dugaw mina na aywa korfo sera zavena na jira ka dugaw la ikana sira fiyo ala yo la ko sabuga dugaw jabe sabtiyo sabtiya afa ba mazabia ko ko dugaw sabti sababu yere emi yere bi tama kana ibi na yoro na sabti do bula isigira kenan nga jama kulo bi fara anyo nga asarti do yoy abina keboni yere yoro la asarti bilibili ba fana yoy opana o dugaw jabi da fa be enfer ko ka yira bela ni dugaw kera ya o ma kana fe bi da mata nyini kera fe ble abo yoro ha ko nyina o fe ka sabu ka bara chaya mana sheku ta yara fusa ya mama ata yara fusa ya do shiba ali nasi kene do abi ala mun na fa sinaya ki rawa ko tiga mamuru ki froki wala nyando alaka ya rabbi alaka daga bilibili nya blay miliyari kama be alafro shaba amadu alaka dima alaka ini koma shaba amadu kolla fiera da shaba amadu ko fana sengana sabula ma ni bora ma bala ni kram maye mo ba ko eske banzigi manidi na ni do ye eje mo be misri wele la ka so sel fana te lazara mo ba ko Allahu akbar ne ka zade wa misri jugu wele alaka na misri jugu wele ko shaba ya rabbi alaka nyeme ila alaka jugu fa ibi fami nganye dongo ya rabbi alaka miliyar da no na kunu ngo ngula fa tarashi ba woro dira na manu wati ni nata ko ne ka to sama je muso ba ne ende ka ta du ko na kama sama ko ne do sama ka to katla ka nanya boro se katla ka tarashi ba woro di asra asra fa du wati bitu ne dira ada amba dugo de ke shiru ala ka so shiru assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh c'est des wulada na net na kuma kuma kuta ke yanzu zabiya kalade milu ya soro ani milu ma ya soro na tara aba fo sewu amadu ba kalade ye ana kanugo ye ko bonye mi kera be ka diare ko bega ke ka ko ke sewu amadu ye wa de bora kuma kuma na kan ni ma ke ni de na san bofo wala alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ame ala fo wulada ina bi wulada sanmai bi wulada normai ame ala fo sabo ala ira ko te inna allaha ma'al muhsinin kale ala de farale be nyumangelaw ka mamuno ni usona ka nyumake mamuno sona ko tiketele ka shiku aramade nyogo ma kale ala de farale me oluka wala ame anga kurwa fo wulada ina amanga shego fo wulada ina anye joro anampolo mena baka kata alijine kono amba fo wulada ina ka barkata ka wala yomando ame minyi kalan blon jama fe an zawiya mo
depuis Sego Yalamana Mondogolaya abi mɔgɔw sɔrɔ a bɛ ka mɔgɔw sɔn dɛ a bɛ k'an sɔn ala ye juma o juma da a b'an sɔn ala ye diɲɛ don o don da a b'an sɔn o kunna wari wahayi tɛ jigin a kan dɛ dɔw fana de b'a d'a ma walahi cɛba dɔw fana de bɛ yen nɔ minnu diɲɛlen don o bɔsi kɔnɔ wari kɔ olu b'a d'ale ma male ko n'a dira ne ma ne kelen tɛ se k'a ta ko ye i tɔ ne yɛrɛ ni n silamɛɲɔgɔnw ka jɛ a la musoba dɔw olu de bɛ ka kari fana k'a di Seko ma pour que a ka se k'a di anw fana ma an fana kan k'a lajɛ dɛ kalandenw mukadamu zawiya cɛkɔrɔbaw an b'aw fo kosɛbɛ alimami n'a ka mɔgɔw an b'aw fo kosɛbɛ wallahi depuis nin ko in daminɛna juma o juma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan alimami n'a ka mɔgɔw juma o juma o bɛ na an b'u fo kosɛbɛ mais n b'a fɛ an k'a janto mun na an ka karamɔgɔ ni anw m'an kɔlɔsi bilahi mɔgɔ wɛrɛw b'a duba sɔrɔ ka anw to yen anw t'a sɔrɔ dɛ mɔgɔ n'i ka seko mɔgɔ n'i ka karamɔgɔ o fana man ka kɛ e bɛ taa don o don i fana kan k'a ɲini de a yɛrɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ne ka kalanden ninnu mɔgɔ cɛsirilenw don tiɲɛ yɛrɛ la u b'a fɛ ka fɛn dɔ kɛ i fana kan k'a laɲini ka fɛn dɔ se i karamɔgɔ ma o ye dugawu ye o ye barika ye mawuludu bolodala kalo 2 ni dɔɔnin sisan an bɛ don mawuludu kɔnɔ a fɔra y'aw don ko a denbaya dira an ka mɛriba ma n'o ye Bina ye ala k'an n'a sara a ye bonya min kɛ ala k'an n'a sara a ye bonya min kɛ yɔrɔ bi ala k'a falen ala k'a kaburu fɛrɛ ala k'a kaburu fɛrɛ ala k'a kɛ ale ɲɛ sara ye Seko bɛ foro t'a fɛ foro t'a bolo mais denbaya b'a bolo denbaya bɛ yen a ka ca a bɛ taa fɔ mɔgɔ 40 a ka du kɔnɔ mais nin y'ale sɔnni kɛ cogo ye nafolotigi tɛ bilahi a karilen don o tɛ nafolotigi tɛ Seko tɛ nafolotigi ye n bɛ se k'a fɔ dɔ dɔw yɛrɛ a bɛ hami mais o n'a hami bɛɛ ne ye fɛn dɔ sɔrɔ bilahi a b'a kanu de k'a tila fila ye ka dɔ di a silamɛmɔgɔw ma o kunna an yɛrɛ fana ka fɛn dɔ faamu an kana sɔn kɔfɛmɔgɔw ka bɔ kɔfɛ ka na Seko duba ta anw ɲɛna an fana kan ka lajɛ ka fɛn dɔ kɛ Seko bɛ Mondugula yan sɛnɛkɛ foro t'a bolo yan a kɔni ka sojɔyɔrɔ b'a bolo yan mais sɛnɛkɛ foro t'a bolo gerebutigi de don n'i ye foro d'a ma bi an bɛ sɛnɛ k'a la o ye duga dɔ ye Seko bɛ maaw sɔrɔ mais a m'a fɔ k'a t'i fɛn fɛ dɛ n'ale t'i fɛn fɛ ale tɛ se k'anw sɔrɔ wari wahayiw tɛ jigin a kan mɔgɔ dɔw fana de bɛna d'a ma o kunna sɔmi don ɲawuda sɔmi ni ala sɔnna ne yɛrɛ mawuludu ko kun k'an fɛ wulada in na ne bɛ 2000 di mɔgɔdamu togo ma o ka bila mawuludu kɛsu kɔnɔ kalandenw a ye to an ka mawuludu labɛn Seko man ka mawuludu labɛn k'anw to yan dɛ an kan k'an seko bɛɛ de kɛ bilahi o kunna 2000 ne b'o bila mawuludu kɛsu kɔnɔ wulada in na ala ka kɛsu kɛ miliyari ye ala sago jama sago nin tɛ kun 2 de tun bɛ fɛ k'a fɔ mais lasɔmini don ala sago sago wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ne balimaw n bɛna kuma kunkurunin bolo n bɛ fɛ k'o fɔ aw ɲɛna ne ka kuma a man ca donc ne b'a fɔ aw ɲɛna
Seko ye min ye min n'a fɔ aw ɲɛna maa o maa de bɛ na k'a fɔ ko e bɛna dugawu ɲini Seko fɛ a y'a bila hakili la depuis a y'a ŋaniya aw ka so dugawu in a minɛna n t'a dɔn n'a b'a dɔn hali bi a ma se k'a fɔ fo ne ni Seko ka sigi an ka kuma hali ni bana n'a b'i ka maa la layiru ta ala ne tatɔ filɛ ne y'a ɲini i fɛ n bɛna misiri la Seko Amadu kama i ka n ka dugawu k'a minɛ wa a minɛna o preuve b'an bolo yan Seko y'o di ne yɛrɛ filɛ wallahi ma Seko n b'a fɔ aw ɲɛna ne yɛrɛ y'a ŋaniya don min na ka tugu Seko nɔfɛ ne ka gɛlɛya banna ala y'a ban Bon b'a ɲini aw fɛ a y'a kɛ ala kama n ye min fɔ ɲɛna maa o maa ŋaniya ye fɛn o fɛn ye a y'a ta wa a dilan la ala y'a dilan a mɛnna alhamdulillah ka sɔn i bɔra ka dakuruɲa min fɔ n ma ɲɛna kojugu an ka madrasa karamɔgɔ bɛ yan ko fɛn min fɔra a diyara ale yɛrɛ n'o ye mawuludu kɛ ye 2000 min bila kɛsu la madrasa karamɔgɔ ka yɛrɛ tɔgɔ ye Amadu Sidibe ale ye Seko Amadu fana tɔgɔma de a ko dalasi 100 ko k'o fara i ka ba 2 in kan fɛn min fɔra sisan a ye tɔrɔ an ka hakili to nin ko in na Seko Amadu Sidibe n'o ye Banuba Amadu ye ni maa min y'a ladiya da la i bɛ ladiya diɲɛ na i bɛ ladiya alikiyama ayiwa alhamdulillah ko tɔgɔ fana dalasi 400 o ka bila Zabiya kɛsu inshallah ala k'a dara dugawu jaabi Seko Amadu Sidibe cikɛyɔrɔ ta bɛ so kɔfɛ nka fɛn dɔ de b'a bolo o ye dali masa ye ni maa min bara la ka o dali masa ko in na i yɛrɛ fana bɛ ala ye n'i y'a kɛ bɛ ala fana b'a k'i ye binna bɔra ka nin min kɛ a y'a sigi a ka binna fila bali ala bɛna kɔnda caman nɔgɔya ye diɲɛ kɔnɔ a dɛsɛ dɔ min na o bɛ kɛ jumɛn ye kɔsɔbɛ Seko Amadu Sidibe la n ka nin bɛ kɛ sigilen filɛ wallahi a ye nani daminɛ a nisɔndiya ko ni min y'ale kɔnɔ bɔ a ka seli n'a ye salamu bila a b'a fɔ ala a kɛ Seko Amadu Sidibe kɔsɔn i ka nin ko in kɛ ne ye kulu fa ye kulu ala bɛ ko k'a ye a ye nani daminɛ a ma mɛn dɛ mais ale ye danganiya min sɔrɔ Seko Amadu kan a bɛ ala wele n'a barika ye n'a hɔrɔnba ye ala b'a ka ko dilan kulu fa ye kulu o mana e gwatigikɛ ye fana n'i sɔnna i ka du yɛrɛ tɔ k'a ka taa ɲɛfɛ cogo min wallahi ka dugukolo dɔ lajɛ ko Seko Amadu Sidibe ni nin ka kan ne ye dugulen ɲɛ kan Seko nin bɛna i ka dugawu kɛ ne kɔ ye bilahi bana caman bɛ min mɔdenw na i ɲɛ bɛ nafolotigi caman bɛ Bamakɔ yan ko dugawu kɔrɔw de kɛlen don i ye koba dɔ kɛ dɔnnibaa dɔ ye a ye dugawu kɛ ne tɛmɛ ne kɔ ala b'o kuda e mɔdenw na ka taa i zuriya bɛɛ bɛ k'a hɛrɛ kɔnɔ fo ka diɲɛ o cɛba dɔ filɛ ala sɔnna sa o tuma na kɔrɔfɔ yan'a ka caya kisɛ ka yaala a ye to an ka hakili to Seko Amadu Sidibe la a bɛ hɛrɛ kɛ anw ye hali n'anw ye hɛrɛ kɛ o t'ale ka hɛrɛ ye